Juma juin kalo tile 17 Mali wasaden bulu maaw i ka dɔn k'a fɔ u ka baaraw bɛ senna halisa olu kɔni bɛ ka baara kɛ mun kan o de ye sariya kura min n'a bɛna ɲɛsin kalafiliw ma o fɛsɛfɛsɛlen kɔ i ka dɔn k'a fɔ commission loi maaw fɛ olu ka ɲɛmaa n'o ye Sulemanden ye an ka ale lamɛn. Commission ni ne b'a ɲɛmɔgɔya la n'o ye commission loi ye ale ka baara kɛra ka maa 200 ani maa 60 de lamɛn n'o bɛ bɛn kulu 87 ma. Kulu 87 ni maa 200 ni maa 60 hakilina ni kuntilenna kɛra cogo min na mun ye an y'o de ta k'a lajɛ sariya kɔnɔ jumɛn bɛ bɛn jumɛn tɛ bɛn fɛn dɔ ka di mɔgɔ tulo ye a bɛ kɛ jamana wɛrɛ la a bɛ ɲɛ olu bolo mais o kɔrɔ tɛ ko n'a bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'a bɛ bɛn a bɛ se ka sababa bɛn donc o de baara ye amendement ye ni sariya ma latilen an bɛ baara kɛ ka sariya latilen donc o baara in de amendement ye o 92 an y'o de proposer. O jateminɛw kelen kɔfɛ ani i ka dɔn k'a fɔ lamɛnliw kelen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ olu ye farankan minnu kɛ a ko la o kun de tɛ dɔwɛrɛ ye maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ ni sariya kofɔlen o kɔnɔna la. Sariya sun bɛ yen jamanaden bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ komi n y'a fɔ cogo min na kalafili sariya sun don e bɛ kalafili ne bɛ kalafili mais jamana sariya sunba b'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ taa kalafili la i bɛ kalafili tɔn dɔ de tɔgɔ la donc parti politique don donc an y'a ye k'a fɔ o parti politique ninnu n'olu tɛ kalata sɛbɛn in kɔnɔ an k'u bila yɔrɔ la et puis den kun tɛ di kuntigi kɔ maliden bɛɛ tulo banna maliden bɛɛ ɲɛ banna an bɛɛ sago ye kelen ye an bɛɛ bɛ la kuntilenna kelen ɲini na an b'a ɲini ala fɛ an bɛɛ ka bɛn kelen ma mun b'a to kalafili min bɛna kɛ ka cɛmancɛ fanga kuncɛ o ka kuncɛ hɛrɛ la. I ka dɔn k'a fɔ minisiri min kɔni n'ale kɔni tun ɲɛsinnen nin baara in kuɲaw ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni u ma jɛ ni a baaraw fanba bɛɛ ye nka baaraw bɛ senna halisa mun kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ sariya sun yɛrɛ ale tali ye ale baaraw olu tun ma ban fɔlɔ. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.